wa ne ka jateminɛ bolila fɛn caman de kan. Hali ne ka nafolo min tiɲɛna kɔsa in na ne ma d'a la ni sigifɛn ninnu nɔ tɛ. Ani e ka densɔrɔbaliya o bɛɛ bɛ ko in na. Ne bɛ min f'i ye an ka yɛlɛma ka bɔ yen. Ja e yɛrɛ informelen tɛ o. Ne y'a ye ne ko an tɛna Lova y'an ɲɛ la ko bɛ Lova da la bi o ka jugu ni jatigɛ ye. Ni fɛn min kɔni juguyara ni jatigɛ ye a fɔ o ye saya direct ye. Tiɲɛ na fo de ka fɔ ko kun fɔra n ye nka n kun ma da la nka n dara la sisan de. I ka muso furu k'i ba den wolo ma o ka kɛ tiɲɛ ye ka n'i ta kɛ fini surumani dɔn in la k'u jɛgɛla n ka ŋaɲaki. Bonsoir, ma chérie. O kumana mun de b'i la? N ye nin faamu. Donc an yɛlɛmana so kura in de la o de ma diya i ye. Ne ko ne bɛ ɲininka ne ye mun de k'i ba la walima bɔra village la ka na ne de kama yan. Cogo di tan? E y'o fɔ mun na? Ne bɔra n ka baarakɛyɔrɔ la sisan ka na ne selen ne ma n sen da da la i n'a fɔ a sigilen bɛ ka ne makɔnɔ de don ko ne bɔra min ko nin ye muso furulen fini ya ko ne t'a fɔ ko ne bɔra n ka jaburu kɛyɔrɔ la e ba kan k'o fɔ ne ma ne sigilen bɛ ka furula san joli ye nin e delila ka ne kolankolon kɛ dɔ la. Tiɲɛ n'a y'o fɔ a jo t'o la nka ne bɛ min ɲini fɛ k'a ɲini faamu a bɔra village de la ka na village la n'i ye nin fini sugu don a bɛ k'u kɔnɔ k'i bɛ sɔn diɲɛlatigɛ ko bɛɛ lajɛlen ma ko in dɔrɔn de b'a kunkolo la. Ni si man jugu dɛ min ka jugu n'a bɛɛ ye n'i y'ale ɲininka ne ka den sɔrɔ baliya o ye ne yɛrɛ le nɔ ye ale ɲinɛnen bɛ ko kuma kelen ma ale t'a dɔn k'a fɔ ko muso ni cɛ de bɛ den sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ ni ne ma den sɔrɔ o tɛ ne nɔ ye dɛ. Kana musokɔrɔba ninnu ka nin ko ninnu jate koyi u ka mɔden ko n'a yɛrɛ ye nin du belebeleba in ye kaban ko mɔden t'a bolo a dusu bi tiɲɛ de depuis an ka village la a ka nin ko ninnu b'a la mais a to ma n bɛna kuma n'a ye i y'a faamu. Mamu, nin ye mun kasa de ye sɔgɔtɔ ta? Ko kasa wa? Kabi ne furu don min na e delila ka ne ka wusulan jumɛn de kasa bɛ tan tɔ n'i ba nɔ tɛ diɲɛ ma don o don ale bɛ parfum fiyɛ juru kasa musɔgɔ yɛrɛ wa ni ne yɛrɛ bɔra ka ban e ni k'a sigi so a bɛɛ ye problème ye ne bolo. I b'a sɔrɔ n'a tɛ wusulan fiyɛ na dɛ a bɛ nasi ko la dɛ a bɛ mɔgɔ jugu fura de kan ka wusu i b'a sɔrɔ a bɛ siran olu fɛn ninnu de ye mɔgɔ jugu ka go a ye dɛ. A n'a ka ko bɛɛ a bɛ siran olu ye.
mani akan teta. Bara yɔrɔ mɔgɔw tɛ wa kelen do kan tɔɔrɔ n tɛ fɛ ka se bara yɔrɔ yɛrɛ de la bi Teta. Apa saya kau mahu bilang? Mamu ne yɛrɛ de sɛgɛnnen do n bɛ fɛ ka reposer bi quoi u bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ trop Ne yɛrɛ ka seri yɛrɛ daminɛ. mama aw yɛrɛ ka film kuntan ninnu ka d'aw ye dɛ hali baarayɔrɔ la n ka secrétaire bɛ nin de ko dun kɛ film kuntan ninnu dɔrɔn de ka d'a ye Ne ko e ne wele ka ne lasigi yan nɔ ko ni ka mɔgɔ ninnu ma ɲagami kɛnɛ ma. E yɛrɛ kɔni e bolo ci wɛrɛ tɛ ne la ni manamana ko ninnu tɛ. Ma taa si dɔ dɛ. E filɛ nin ye e tɛ ɲɔ jɛlen kɛ dɛgɛ ye ko n'i m'a fɔ ko Fatimi y'a don tan Fatimi y'a bɔ tan walima Fatumata y'a sigi tan. I tɛ n wele kun fɔ n ye sa. N y'i wele a ma juguya. N kɔrɔ de y'a fɔ n ye k'a bɛna fɔ an yɛlɛmalen du kura la a y'a jateminɛ i la k'a ma diya i ye a y'i ɲininka k'i ma sɔn ka fɛn ɲɛfɔ a ye. Mamu ne bɛ min f'i ye tuma dɔ la dutigi bɛ ko dɔ kɛ du kɔnɔ n'a ko k'a b'a bɛɛ ɲɛfɔ dudenw ye a tɛ faamu. O ye ne wele kun dɔrɔn ne ya. Awɔ o de y'i wele kun ye. A kɛra min n'a fɔ i kɔrɔkɛ t'a muso dɔ yanni sa dɛ. San joli joli furu yanni sa i bɛ se k'i muso ɲini ka dɔn o ye baara ye. An yɛrɛ yɛlɛmani diyara ne ye cogo min na nin du kɔnɔ Ala dɔrɔn de b'a dɔn. Ne n'i kɔrɔkɛ ma se ka ɲɔgɔn faamu yɔrɔ min na o y'a ba ka côté le ye. O tuma an ba ye mun kɛ tuguni? Cɛmɔgɔ ka ni miiri diɲɛ kuma jugu fosi la n'aw ba ma min da ne kan ko n ye sunguruba ye ko n ye yɛlɛkɛla ye ko n bani bɛ den wolo ma ko k'a di a den ma ko ne b'i kɔrɔkɛ nɔfɛ nafolo ni nata dɔrɔn de kama. Ma sɔnna ka nin fɔ a ka ɲi ten e kana fosi fɔ bilen. An tile ta ɲi. Nse somɔgɔw bɛ di? Aba. Baasi la wa? Alhamdulillah. Baara dɔ don? Aba. Ala ka tile hɛrɛ. Amin. Ka sɔn mun kɛ? Amin. K'an kisi a ma dɔrɔn. Amin. Ala ka sɔn. Amin. Amin. Nse. Ala ka duwawu minɛ. Amin yarabi. Ala ka mangoro. Amin. Tayini. Kabi don min na i nana Bamako. Awɔ. Fo ka se bi ma. I ni ne ma se ka ɲɔgɔn ye. Walahi o kɛra. Nka ne tun b'a fɛ k'a dɔn. E nana mun de la Bamako? N den. O tuma e ba ɲɛnafin tɛ la dɛ. I ɲɛnafin bɛ ne la kɛ. A ɲininkali kun ye mun ye dun? Ne ma ɲininkali kɛ dɔ wɛrɛ la. Ko dɔw bɛ ɲɛ an ka village la. O tɛ ɲɛ duguba kɔnɔ yan dɛ. O tuma ne ye dugu tiɲɛ ko dɔ kɛ yan? Ayi o tɛ. Ne ye fɛn dɔ jateminɛ du in kɔnɔ tile fila in na. Bɛnbaliyaba de bɛ ni Mamu ni ɲɔgɔn cɛ. K'a sabu kɛ k'a ka fini don cogo tɛ k'i diya. K'i b'a la ka jogo da la. Hɔrɔnden tɛ sɔn jogo minnu.
E ko nta fa ko ne kuma mun fo mara maudona eni ala se muso furlen jomi so fini kungurin doma fini mi kuma mara maudona fini kunguruni ajalan kanki eni ala se o horonde masiri kuma te mo me furula o de la ne a fie mo burusu kono nani duguba te kele mo chama me fini kunguruni ndo ya o ta yira ga foka be jogo mai ne ko ni me min fie iga yeta betiga fota na kle fly na be illa be ne be ni blaga ta village la ne kunna no rifi Taro ko gardien be yana wa ni gardien me ra ko ko ne ka panga chu an turun kanga iti fa ki tude pon fe bi buri ba ko ne ra ne be ta po sample pour abi songa pira ne ta inte fie e kon tete me iti ngika ta dugulo ni magarana be sugudo okay problem ta ne pe de ka ta ni ti ki paga e ba ko ne ra ne be ta po sample for iti ka so we ka bara tene ne bara drop mo ga to me ba don e ba ko ne re iga patron chamamia. Wara ime pro no. Abe itoko. Nte tokoro. Ti tokoro. Ntabi. Mwe bia kumi ngame bo kuno apro kuni ka mo ne bi tokoro ni ka tapo pro bi tokoro fona. Giga tafika patron ko mo bako. Okay ni ti topo itedu. Ima fete fega baraga chia. Chiche. Ore kama nya fi mo ko be mo komna. Wa ni mata wele gana. Nte boya. Eti boya. Bougez pas. Ok, problème tara meta nyefo patron musulman yana komi ugun ko mo be baraka musulman dora meta nyefo yana kana kana bougere ayi kana siya ya mewa mana siza Madame, musulman no jore madara ni jira te ko be kape kaka taka aku kate ta antan ni patron chemante ni ko be kape kaka taka kate bouger akate kuma ere a jore madara ni meta kuma ne fa ni meta kuma madame ma ere ta kuma fe loso ala ere kam hakili sigi nyama ne ma foshi le famiga kuma e go chugodi sisa angadara musulman do jore be angadara kate bouja teta te mugoti ne kuma be pa ke dese amason ko patron chema ko kare mo ko borira e ma nyi nga be min non fa abu fure ne kuma be papa ame fofo kate bouji ko fo patron chema era da o ga no a jelente dala kate bouji a wuli ga sigaro dala salon ona a wa salon ona o go pronta ra nyame tani ni apa? Bara, karena mau kapur ada, kau mana punya kan? Ya mewah.
An sɔgɔma n dɔgɔmuso. Nse, somɔgɔw. Tɔɔrɔ si tɛ n na. Nse. I yɛrɛ don. Baasi foyi tɛ yen. A dɔ kɛra cogo di? An ma juguya. Komu? A ɲɛfɔ kɛ. Ayi, komu patron kɛ kun ko k'ale ye fɛn dɔ labɛn ne bamuso ye ko n ka n'o minɛ komi ne kana to mɔgɔ ka bɔ a kalama o de kama ne ni ka gardien gana ɲɔgɔn na da la. Komi ne y'a muso ye I bɛ se ka ɲɛfɔ ne ɲɛna. Ayiwa, komi seba tɛ ne ba ye a kun ko k'a bɛ ne ba dɛmɛ Ala kama ko mɔgɔ si kana bɔ a kalama. Tiɲɛ na n'o lele don lusuju t'a la a yɛrɛ bɛ so kɔnɔ n b'a wele ka na I y'a mɛn wa? N y'a mɛn. Yan, aki dulu sa. Ne m'a f'i ye kana na ne nɔfɛ so kɔnɔ yan. N y'a jɛ I ma foyi y'a la I ko n k'i sɔrɔ bureau la n taara min ye k'i wele k'i ban ka n ka appel ta. Ni ma n ka wari ɲini ka di yan n bɛ ko yiri la mun ka jugu ni kabako ye. Ne taara. Patron, on est là. Lojo, depuis 2 minutes, ne b'i ta baara la. N ye mun de f'i ye? Ne tɛ ka kuma e fɛ wa? Ah, patron, I ko ne k'i janto so la. Ani mun wɛrɛ? Ani ko mɔgɔ si kana don so kɔnɔ. Mun y'a to dennin tɛmɛnen na ka don so kɔnɔ? Patron, ne ma sɔn a ka don ne wara bila ne ma sɔn a ka don. Ne nana ɲɛfɔ patron musoman de ɲɛna o de ko ne ma k'a ka don. Ni sɔn ne ma sɔn a ka don dɛ. Ko patron musoman o? A n'a kuma na wa? Ne t'a dɔn dɛ. Ko ne ka ara don salon kɔnɔ, ne ara don salon kɔnɔ k'a sigi. Et puis ne k'a ma k'a kana maga foyi la, ni ara cɛ wara bila ɲ'a fa ye. Min kangari kelen da I ye. Bi ta kɔ bi ta ɲɛ. Fɛn o fɛn tɔgɔ ye ko musomisɛnnin. A kana don so in da fɛ jango ani madamu ka ɲɔgɔn ye. Problème foyi t'ara madamu. Patron, problème foyi t'ara wara ye. E k'a lajɛ bani ko madamu. Tɛmɛ I ka t'i ka baara la. Bonjour. O kuma na nin t'a bɔ de yan. A b'a bɔ kɛ mais n ye décision wɛrɛ de ta. Ka décision wɛrɛ ta wa? E décision jumɛn de ta? N tɛ fɛ ka kɔnɔ in cɛ.
I tɛ fɛ ka kɔnɔ in tiɲɛ wa? hali ni m'a sɔrɔ furu kɔnɔna la n tɛ fɛ ka kɔnɔ in cɛ. N'i tɛ fɛ k'a cɛ i kungo b'i yɛrɛ bolo. Ne kɔni ye layidu min ta i ye ne y'o bɔ a sira fɛ i ka wari filɛ.